ani maliko kan ka fo ka wari ma do ka sangani au kan magali ye sani wati be Sheriff la TV ja kan so fe krengene ma jemu kan so ma dono atefo amunu ko maliko na ani maliko kan ante sega ka au fo deliko o black agale dongile nyaga yamani vi domene turmi ni yo dibe ke do mala fli ho ko na yan sigito ko ko angala de la jemu kan kan angomi mako so ma dono tene katabla alamsa 10h 11h Lala Kuyati. Samaira Sanugo. Ini sokoma. Mse rasira. Kon bashite. Bashifuite yere. Medu. Mse saba. Ba. Mse ala kana basiki. Amina ya Rabbi. Samaira ya fochuku mna manka no mkofu. Maliko no maliko kan. Fenfe yeso kama domi jemu kan sukanti. Ube sigu ka jabara nu koro sangani wati ne kenya tan watuda. Asika nyama dalika nga jemu kan fe ambu fuku barkada. Amba fu yungu bisindani andu taibi alamsa utakon nana. No bibe adoko kunkunche fanama. Lala Kuyati. O tuwa kelena. Ante no ko ibla dagrindala. Ana fere ke ne ka jamuka ne ka ansonu sigaka chugomina anga siga temani barawi problem to la Samaira ya fo chugomina ya na ngate meni jamuka ya ndeme baje kulu hakila mita munu ke oluka su konna ula ka soro ka signala obebe na la sona amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bɛɛ ni nene bara ni infusé ka ji kala ka kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père ni gari ne tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ ni y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bɛ san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o ni den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kununka da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najininkura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice do Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso demaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya ni ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice ye kɔkɛ bɛ minɛ ka nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najininkura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épice duden bɛɛ lajɛlen wasara. Lala Kuyati. Samaira. Ni andon to jimga kono. Kosabe. Na bo chola alibi sani ma fli anga do kono fon bana kono. Awo, am ta munu anga clip du jour folo la. Ko dide. Anga bi clip du jour folo. O bital ke Alpha Sanogo la. Ko Shirifu. Alpha Sanogo. Awo. O ne balmeke. Yado. Ayo shana fa mana du dongi da konna. O ko ranga Senegal da bawo. O lu ko mbu yera bulu isa. Mi sunu ko dina do dala. O ba yira ko bla jene ka yere dege sena ke chogo nyama yado ba wini ko mbula ma suru ya fu chogo mina ko bega dege sena senza batama la yana kumate ko mate akuma na oche olodo o ba yira ka fo bela jene kan ki dege sena ke chogo nyama oche mere o kuma Alpha Sanogo Shirifu amu la me doni ga soro ga singana kuna fu mbalanda ele kanu mbako o bebe Shirifu gema yele la nogodo Sheriff,
kira kele Mujamilu ye Mamadu kele Abalawi ye kakira kele Shirifi ukele mani yere la nogodu Shirifi ukele mani yere la nogodu Ala ye kira kano Masa ala wulubide Ala ye kira kano Masa ala sumogote Ala ye kira kano kakira kakira foloi Ala ya kira lawaye Mamadu Subhanera Ayidine barade Dona sababunana Udo Mamadu Ibe mufaye Ika kira ya saraina Ibe mufaye Kira ikatuma Ale madorabo Ubu janto ale buanaula Sarado mina shirifi ujafara Shirifi ugemari Ali Jafara Useni Jafara Asani Jafara Shagamadu Tijani Jafara Shagana Amaula Amala Jafara Dinata Usumani Haidara Sharifu Wiligani Bamadani Wolode Sharifu Wiligani Basita Wolode Nangama Wiligani Bani Nama Dinata Sharifu Wiligani Sada Jigi Kasanera Sharifu Togalaya Jakuma Kasanera Nishi Mama Bodila Muisera Samarata Uma Fengila Tafusiri Langu Pasachala Nishi Mama Gonya Posonu Kila Lala Kuyate Samara Yeche Kosobe Mimi mfui ni koni katama tosina Bulu fifati jo Hula kumani sigira Mimi mfui bara nitebana Eche Samara Shirifu tamninga Hakila ambora kuweli lame Shirifu ni tamninga kampana Basa ujore ni jamana yunkono Ambela jilimba do Ikera slameu Imake slameu Shirifu ujoro hakila ambela jili na pasorala Uche Lala Kuyate Sigato okorfo la Odo Ayo watu Samara Nambora na clip du jour follow la Anga bikuna funi bala rubrique info do Amu daele Na ya daele ami independent afolo Na nyota Samara Ibaye kafokanga marabulu kono la Mime talike tajiko Kare koni fe minga gelembini Wati na barkadaka ko alitiri kele Ko buka firi marabulu do konna na keme Nani katabla keme worola Ni ya tagalage na manya kafo anguni bongo faba kone abi Lala Kuyate ame domena fo bi fiensumane ubala kan fifa bawo amesi ya fo so no ya chama okera esanziko buna kunka bongo kono na manya kafo do franje damna na akumba frake gelayi ga Lala Kuyate memi fo ye ka damne kunu kata kunna shina ase bima Lala Kuyate ba ye kafo taji koni esanzi kunga asorole bongo faba kona anogera Lala Kuyate kunkani ya tagalage iba ye ka fo marabulu do be Lala Kuyate ulu kona na binaka biya o marabulu de ulu koni utara kataju soro herela ako ka damina segu kata mouti fe kateme sans fe Lala Kuyate iba ye ka fo no watla baina mimbe talike sans ni mansor la kake bol ma fon kono o koni keme gele ayi Lala Kuyate ako ni ya tagalage na so la ka fo be kungeme minkano watla baina kaira ka fo usol mandoko o kunye gazwali ye ke ba ye ka fo Lala Kuyate obesi na abe wati damna wabo na kade bango faba kono wala sa kasika gazoli sore ba ye ka fo kuma ne kuma Lala Kuyate apmo akacha ko ka Lala Kuyate mi me fara ma bro taw kambi ode essence yere yekoi ako ka damna segu kata bla moti na fe to muna kateme sanfe kata ti tomutu iba ye ka fo akoni game sababu ka jamana kono do no ka osinsuma ukala malama wala Lala Kuyate madama kasangane baro yemi beke ofe do jigo mwanita
ako kaso be ke miye la kuyate ni ya taka lage ako essence atala kasoro no gala indépendant olu ka facilité kulu madama aketote Sara Traoré kasana ka facilité ayi ayira ka fo indépendant ko ni sera ka mado kuma nyonya la kuyate ya mabala et Nazara Kanté ako selon des sources locales contactées par l'indépendant dans certaines localités ka fo olu ko ni ka wuga jo sekra sababu kasiga mado kuma nyonya marabolo ko fo nunu ko nana ya ira ka fo mi betale ke bi essence la kuyate ko ni ba fe ka nyini ki kana ta station na blede ki ki kunda karo ko nauka bolo ngono do ka adola ibita bo afiri to kan la kuyate butolu ko nana ako la kuyate ola utara baji ko ako mi yo ulfara la kuma juguye odi ka fo a litri kele ni ma kimenani bo ka da fiena de krika kitaso de krika ka se 3 krika ma ni mo boko da fiena itaso litri kele so kemenani ani kemeworo Samaira umamoko la kuyate ukachanda songa ebi ako enna songa de mawa ako kama soro ke ni yata lage ako mi metale ke station ko nana ako jamana nyama o benami yef mabanu o bena o kan ka fotaji litri kele essence aka fere ola oye keme ani bureau vla ani duri 875 francs ako ngala kuyate ni yata lage ako marabolo do ko na bi ina fo anya foto mina kada mina segu kata moti kana sa ka se to mutu fe ako mi ngun metale ke essence au solo bila la kuyate ako atene mingo ode nyangara donye nge ako bon la kuyate ale nye da essence ka amuni mfu au bi tele minye sasa ni ka soro ako shima koroshi ako kafara obila jenika ako tromonyo mi mbe nyini afire ba ufe wala seka sika soro ako ode yaf mabala gaya bai la kuyate ako ni ya taralage ko cette ascension flagrante des prix au marché noir a accentué les difficultés d'approvisionnement face à la prolifération de la vente clandestine okora minye ibaye ka fo la kuyate fere ils sont mon ngone fleur les essence kan ko fo nuna akula la kuyate akone kembe sababu dogodogo ni fere bawo essence ko bona kunga ako olude ko nga ke essence fere la yebi kama soro ke la kuyate taji so bawo ko essence yono ibaye ka fo ko taji asoro mandi akoni atalage ako de façon générale nous constatons que le marché noir est aujourd'hui mieux approvisionné que le circuit officiel nga asegu Ako a déploré sur les ondes de studio Tamani Modibo Oumar Koulibaly, président de la coordination régionale de la société civile. Ako Segou Yaf Mabala Afrobachao Anyamaba, nous ubetoleke Modibo Oumar Koulibaly la. Ako Kasangani studio Tamani Kakuma Galamanoye. Ale kuna ira kafo taji asolo kanorobi do doni sera fait. La kweteko kateme Yaf Mabala station tu kande. Ako niya tagalage. Iba ye kafo kafara aleka. Ako machama koni ulu koni ye ukorofo sebenja ka ira kafo la kwete. Ako taji tala ka solution ngono bi marabolo do kono ina fo segube ola kama sura ke mi metale ke kiriti la mola segu pour que ako akunye tabale goshi mi metale ke mamadu maga sirbela ni ka kangare da do boro kono ka takanyeshi fere ka juguma ya ku yete isanzi ko buna kunka kaira ka fo mamunu kenna ka ochabe amo ako oka dabla ajala mi onteni o mena no tike mena boro kono la ku yete ako fena ira ola mi sigile ka jawo kundamai bala ku yete ni ma filanda sera mabela na ya ira kafoko ni mami mena ala la kuyate kadamina san saba kaso katabla se wore mi weke me bonyonko odnyagiri obisiga taka bi eka mana akumi konga da kanyeshi oma konga binaka biya la kuyate se gumara bulu chama kono ba kafo sanzi koni abala kafiri fe tuku jugula wo asongo ka chaka temisation tauka ko wa moti marabulu beti sambeti fa se tomutuma fazili fle ya saluka bo ene pana kono shaga Traoré ale de afasi famuna kan ba mana ruka famu ka fo Samaira ka kumate ayne tede ka kumate o nganya bo eni panangono eni mamma ko bala na fundo ala ka la se jamana ko do mafala lala kuyati e kan ni were ni njara ni ko solo ameni wati jamana wala mama o wati mama era kuyati ma ko ndaka fsani ko tingi o ba usame ma ko be kuno foni na ibita yaf mabala juwa fiela independant o ka biboli ni be o ka boli ko bayoro kebele ali bidru ni shegima ni bora ka beni je kalo klendani samba fere mugoni wore yi a page flana e ba sura abo konana siga fo itola sama ya fasiri o de Shaga Traoré ay wa Shaga maka Traoré e ka famna e ga wore ni jani ko se ma ko ndaka fse ko tiyo ko a mi fi gira ko so mano so la ta ya Allah kalidi okay ay wa Samaira mto ene panango na libi bala ku yata mto ene panako no ame burukata kai bajabati bunda kile ani boda kile bala ku yata akuna ntara kai ibaye kafo ni wati na kai
a marabolo nakadi a prusulakau lala kuyate kina ma deuxième arrondissement kai ako okoni okajua oya serine kaboni sale mbado ako kabeni jwe kalo kle fla temene samba fla ni woni wore kina ma ngi tan fla wati lala kuyate ba ka fo brigade de recherche minde deuxième arrondissement kona kai ka ofi mana mina okoni be okayara la kiungo na wala sa kasika yaf mabara lala kuyate kasika nakana ko sabati onye dara madoka muto samiri dobe abulu muto samiri yele lala kuyate ayetugo ate donja mala wala kuyate mami kumeka bulu otigi ode MC ako MC ni to do la kuyate kulu wolojo oye yaf mabala kapolo koraye gar national o konana mami bawne agena kabulu masire tabau tula abeni yaf problem samba fla ani mwoni nduru novembre kalo akole la kuyate chedo mi hundona yaf mabala gar national kono abeni samba fla ani tanule vlawi akoni ya tara la gemela kuyate awu kumona atara subabu atara jamana jora fa mission dola gurma rawuzi ka ufi la kuyate ni ya alabane ka gen ka subabu yake ko shweni ani la kuyate jamana ka fon ulu kumani ele jamana ma vol et détournement des biens publics et autres infractions. La kuyate ako kala minge ibaye ka fo MC asena kana ka iba jabati la kuyate ibaye ka fo ne ke manna mana usmale angu ko civili wa atara kaiso o kin kono bawo abange nani ka koro o woro nunula ako targado ankoro la kuyate ibaye ka fo kaindika ofi la kuyate ba o fando ife ka dugu kono ibaye ka fo a deuxième arrondissement police la ka minya ma ta me ka dibi mamutu konema ani akadanga sheki jabati asani ukabara la kuyate ibaye kafo wele koni odira uma la kuyate kafo ko sigana ma do koni okoni do mu salola la kuyate okirami ke ibaye kafo otara wele bla yaf mabara makofole ma ibaye kafo MC odokodo ako ayira minge nya foto wina anyele okunde kleja mala ba la kuyate ibaye kafo ja fendo kuma abulu akuma la kamin dogo ne ko dogo ko sebe ako kuma mele ne plus la ka okere gamine ibaye kafo ko 17 boules de cannabis ako nyana mi ma femi de no o cannabis yi o boule de ta arule vla o de kuma bulu akun la be mi ferele o kama ako kuma mi no o ya mine la kuyate moto mi yere kuma na kuma ka ako papier yere ko fishi kunto o motela ako ayaye ka fo ko mara ta chumu na ani manda faranye reka ako nklato to kui la kuyate onongo ne fe agora ki wiri ki jo ki pangi jo ka kera goshi ni ka tiga bla akunya vafe ako au ni chembe kuma na la kuyate ako nyere ni to wa ni ako ni garde nationale bi meto moto ka ofi wanke me ka yamara sura kana bokai nge la kuyate yamara dum ako garde nationale en service à Tomotu et en permission à Kai la kuyate mangalo yamara sabe okela menge okumbe irake ayo kuma fo ka iraka fo ina fo komi police la kawo olu be baraka nyoyi o ma ke ona ko noya police la kawo ko diki ma famu akono do e ka gafo olu bo ga jirana malikura police damiya tagalage o be sika to anga seben se la ko fo loka la kuyate na fami ta fama soro ya mabala ko fo la abulu na fala mimi mfu ya akoni ya akirami ula bana ka ke woro panya ye la kuyate katane ayi ya mabala ujabalala ibaye ka fo chen to wala foto na MC abangana samba kele keme ko ndo bi ndo ani duru wati ka kono akundo na garde nationale samba fla ani tanu lo vla wati alla agena ka bo anga chefin tado novembre kalo samba fla ani ngoni duru ako mardi do encore général clé fla la kuyate akoni tiga dara aka tapa uri jalu mimi funi directeur de la police kai chabai na ka chedo fe la kuyate kasana uka barado ko kaje ako bila ka bia abekita kitaba ko buluka la kuyate min kanga da uka uwe donga teme ende flaka kuma baga yugo correspondant à kai indépendant mauchwala ya fasiri ene ni anta kala kala wala yi awo Samaira kifo mambo indépendant kono nouvelle horizonta na nyota Samaira ameta minde talike nema badia kafu adebe jene marabulu fe we jene cercle yeno anga finitigi we ka to sabati kaseka ngara da bamanchi tigla ma bioro bonyongo de la kolumi njie faraka samangani sanfe susuli badoy lala kuyati ya foto mena ne delikani fuyi ako cheni amena ka kula ana tura ka kula lala kuyati adola ababe nyonda ka suru nyona ko ni ya tara lala kuyati ako ni wati na anga chefini tabau lala kuyati anto klunge don wa anto klunge la mafe baka baka liko mbla ako lala kuyati bobo mona ka kumado ako
mena kuyate min fo ni trouble classe bo ka mami fafa ni ye to mo le la kuyate adola buli ni go ebo farida ibo da me akon watina la kuyate angone ante kungala mashife anga hakla ni ode kasiga jamana ni ka basigi ni ka sabati ka jama ko do tano ko biro fo tanga akula la kuyate hukumu kunya ne baye ka fo moti marabulu kono la kuyate anga chefni tabaw ako ukone anyem bugo kono yeta anani shuru juguka la kuyate kasani ukanye mabado fali ka fara yaf mabala uka mabiro bunyongo ka anye ulubela jele da shishila la kuyate akoni atalage ibaye ka fo la kuyate anga chefni tabaw ni Nyama est groupé dans la cour du second cycle de l'école de Mounia, village stratégique qui est à la fois le chef-lieu de l'arrondissement et chef-lieu de la commune rurale de Nema Badaya Kafo. Akonia Tarola la Kuyate, Ibaye Kafo, Dugu ya Foto Muna Badaya Kafo, Nakadi Afo Yeremana Kafo, Dugu Badodo, Dugu Yere la Kuyate, Dugu Bado, Akoibaye Kafo, Yoroko Folena, Anga Chefni Taba, Ube Yoroko Folena, Wala Sa Kasiga Lakana Neka Sabati, Kasishi, Inyoroka Deuma, Ako Adura Mifra, Ode, Genesere Kli, Ako Kasana, Ukawuli Kajo la Kuyate. Ibaye ka fo se baya utara ofe ngara sababu la kuyete ne kasika jara wala kulu la kuyete ne kasika o mabademba na kadiye mabiwora bonjonko olu bela jere ko ni daji la kuyete o bilama o kenne la hara duguluni ko ni yata la kuyete ako ni ngoni chado ka shirya kaunyi jekari dia fase kulubali ale yenga denye ko ayi ayira ka fo la kuyete ni ko wari chendo ko ako ziri ntede ako chendo ba olu ya shirya ako ni yata la kuyete ako anga keleke sanve panguru no oyudruni ako oyedo ko nana mun salo ke yaf mabala kuyate ni kalaba ka to sene dugu chene ka tasuma ne ka seri juguka ako bela kuyate ni yata lage o keminge ako ulutra mumunu ako jugu burungu ni ndale sola munu ndame ni ko ja do bala ka bugu kasa sama ko te do ko ni kemilara duguni wala bafla churumo do kuna kaba ako ulusira kamingo ni jate kumfolola ako mabi woro bunyongo bela kuyate wara kanga fanga chefni taba oku nala kuyete umada okomoto bade ako kafra uka keleke mino froncha maka madama obetane seweke ne munu ye akola kuyete alabana katasuma shuru ulufana ka akoni ya tayela kuyete ninko ne kuna fon dumaye ka boya mabana anga chefni taba yoro madama jene serekli kono kayira ka foni seba ba intera jugo kanje la kuyete ako alibi obe anga chefni taba ka ulika jodi 70 ya wa abe jigila sigi ni ko nati auna la kuyete dani ya ko kura anga chefin tabauka mama di turi ali de ya fasiranya saluka bo nouvelle horizon okona na la kuyete bunyagala sarara ameto nouvelle horizon na ameta yoroso angatai na sera yoroso ali bu kuchala marafe iba ka famille talike dugula minde wele ko menamba 1 o ali dugutigi ni o Mamadou Dawe ko ali ko ni minena ka demaya la mado fe munu mabuguna tike awo minamba 1 la kuyete dugudo minde yoroso o marakono kuchala marabulo bakodo la kuyete ko ni do ka beni jogolo clé flasa ma fene mo woni wore ako dugudo ko ni desele sigli la kuyete o nyewa o ka dugutigi tatola ma do fe la kuyete munu nana ajagwa ni vimine katane aye dugutigi nyeto o de Mamadou Dawe la kuyete ako okeminge ako ningela sobo ka sera ne ka nati ko sebe dugu ko fole ko nana ako ningela mado yemu masika buguna tike la kuyete nga ebaye ka fo marma fete ju kuma obulu ako masaba bunyongo do la kuyete onana yaf mabalani ka sika dugu ko noti ako odono dugu ko naminge yo mushiro mandala kuyete onana ke dugu tigi barati ye menamba 1 o dugu tigi ne dele ka fo la kuyete shedona jigino dugu ma obebe na shedona era ka bajigino duguma dugule kado tigida oboda de la kuyete o dele dugu ko na ani o kase ga nyeshi te dugu tigi barama la kuyete akuibaye ka fo ko jamba jugube akokoro ako keraminge o tara yaf mabala yafo Mamadou Dawe o tara sura asigile meyi o ye dugu tigi ye ko ko dugu tigi ma ko akawuli ka tugu olu no fe la kuyete dantele maye oni ma chede o ko ni labana ka dugu tigi yaf mabala ka salo o chogola la kuyete katani ni ka bla
orenye la kuyete katane aye ko ka sanu kuno fo la kuyete fa ta se ame wati mena fo bi iba ye ka fo la kuyete kubara jonyo ngoni madde ka fo modu daw otane aye fami fe ako orema fo mai ako ngani ata lage iba ye ka fo ma ko fo nunu ko onana dugo kono kasangani moto bawdore la kuyete oyemunu mbuli kana iba ye ka fo ukake waye kokura abe asibenje ka yira ka fo la kana bare la kuyete ako ame dume na fo bi alibi abe anga yoro dawla madama la kuyete yoro so ani anofe dugula kasangani uka jatigale ke bawo wani uka jatigale ke yoro manu kuma ubimi lama kanyeshin dugo na merosmolo ma ni na abe ke so buka basigene ka busy basa ako ni ata la kuyete ako ningoni ako ni so buka nani siranya ko nati yaf mabara dugude oludusukuna wa wele dame ofe kanyeshi jamana nyema uma la kuyete tumina ukasiga yaf mabala kofleke olula tele la oluka dugutigi ako mena kata tumina la kuyete de mekasiga do kanyeshi mena ba dugutigi ma na amakasiga seka no so ako ni ata la kuyete kada mena yaf kasano kuna fone yi ako sirami ngoni be no obe yoroso kata burafe kana kuchala fe ako maju munungo nkende ga yenge udara bi ako mobulu mase ubumulu jo o sefe ngala baka la yuru buluda la kuyete ina fo ikafoko ubuka madonyini wema ubala ka fe no la kuyete ako ukabara ukono beno umani ko fere nkonnana ngala la kuyete ko ngala sonama jamna nyema oklube ala wa chefni tabo la kuyete una osiko ndama yake mina ma en dugutigi ateme ala sonama anyumana seka do ukadugu kono sanane anga chefni tabo ka ulika andalindula sika ali de ya fasiri aya salo ka bon nouvelle horizon o kona la ko sabe samaira anya ka fo jafara be ka utakera ya wele udara ka wele uda o ulaba jabi ma soro ka banga jamana chefni taba yoro ambado ka fo mi taliga yoro su ko la sikatala anga jamana sora su wille me ku jo jamana dembe fana mna jabi ma soro ni chende ala ka segni dugutigi amina yara ko ni dugutigi mena dugudo amama wale dugutigi nda o mainde ai aiwa samna yana duwati biwo da baba na okumate ko sabe ko makoro be fenfin jennindo obodone wa oyere kanyi yemini mfuyi ora sunya fe ko sabe ngala kwetene akeme uchola ona on to sira ngase du amanu konde kodi amanu na duoge dugutigi ko sabe ala kasiga kishi amina ya rabbi kasiga nyuma ya amina ya rabbi du nyuma so amina wala samara abok na fun balango no biamu swar be makuta amota ku na nyota amita nyoro ndi sahel na sirai ibai ka fo mimbe talike defu kimani ubara usimfe kuteke kera ekol karamugo flala ku sababu yake ku yuruku ke kanyashi kalanduma Allah kibar nyame ni falukuri yaro lala kuyati akuni ya tagalage kasani la ya jara aleka fasiri la kuyati ayemi fasiri ka beni o ka biboli ni obe talike so de monko o konana la kuyati anyefie durna no o ya apaji durna yi ako kunofoni abe o kono ako ale ya jira ka fo lala kuyati ibaye ka fo ekole karamo fla ako nyubi solo ko fe kasani isana ba kimeri barawo ye kanisi class kondona mauka baroma ni o ye defi lala kuyati ko wele blala ya mabala karakara mo fla nunu ma ako kuma mine ba ye ka fola la kuyati ko ni yaf mabala o wele bero ma posila ka fe ni kala ba ko o solo katane aye kirtra mo yoro la kuyati ako ka hakla jige ako jere ko legale sa ma fla ni mo woni wora temene ni ba ye ka fo defu bara o anundo na mari jamana fanda anane bela jenefe la kuyati yaf mabala ina fo akanga chukumina ako ba ko nana ya ako abara nundo na jamana nyama o fe la kuyati bal mambulu yanfa ani bak ni be yanfa fe wa akela yat mambara kasanga ni kalande so mo chama ka wuli ka joyi la kuyati wala sa kasiga sala baki miru no ko ke haklisi ani bazigi kono akola la kuyati ni yata rago kuma konana anda sala maka yara ka fo nyina ta laba defu ibaye ka fo ekode munu ngoni mbala akacha ko sebe ako adta jo mini fo ekode 333444 kandida akacha de bona ngana gele ne madonu ekode mba kemesaba bisaba ni saba ani bina ni na ni tekere ngafwa ni tese bonanga no aiwa ani sinfudi ko sebe la kuyati akuni atara lage wo keme ko kla centre bafla kemefla ani bisaba ani kile la kuyati oni nyonche ako kuma ko na la kuyati ni wati isira ibe ka fo no wati la bene de menye mo ko ni urudo fra ulika joka wala sa mamu ka bara be yuru ma defu senfe ni kasi ulu yelo ka bo ansengoro wala sa jabi munu be soro ulu ka ke an wo shile o jabi ako kuma ko na la kuyati ka hakla
jigi kɛ a ko san 2025 ta i b'a ye k'a fɔ wele kun bɛ la conseiller orientation CEO o maa 10 ani 8 bɔɲɔgɔnko ma Lala Kuyate ni ka laban ni k'o kiiri tribunal fɛ Lala Kuyate min bɛ tali kɛ commune 3 o tribunal la ka sababu kɛ ka ye ko yuruguyurugukɛwale dɔ o kun yira u la min senfɛ o kun ye écoleden 200 bɔɲɔgɔnko olu ka notes ka yɛlɛma don u la walasa ka se ka olu gɛrɛsɛgɛ bonya a ko a kɛra Bamakɔ ba ɲuman bolo yan fan fɛ a ko Lala Kuyate n'i y'a ta k'a lajɛ a ko o kɛwale ninnu ɲɔgɔnnaw a ko olu ko ni kɛlɛtɔ bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ Lala Kuyate cogo min na ka se na ni jɛlenya ani ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di kalandenw bɛɛ lajɛlen ma a ko o bɛna ta dɛ i b'a ye k'a fɔ hali bi dɔw de b'a la ka o kɛwale ye a ko o de la an ka taa ɲuru disalikaw fɛ i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate nin kɔni i ye kuma b'a la nin kɔni nin kɛra école karamɔgɔ 2 ye i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate defu senfɛ ɲuru disalikaw fɛ wele bilala olu ma polisilakaw fɛ Lala Kuyate k'a fɔ ko siga kɛ bɛ o la k'a fɔ u ka baara o de ye yuruguyurugu ye Lala Kuyate defu baaraw senfɛ ni k'o labɛn k'o salo ka taa ni o ye kiiri tigilamɔgɔw yɔrɔ walasa ka se ka taa o kiiri Lala Kuyate nka n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min kɔni f'o ye janto wɛrɛ la o kɔrɔ cogo o de ka ɲi a ko nin waati na ɲɔgɔnnaw ma se Lala Kuyate a ko ni o ko k'an ka da yɔrɔ min na k'an ka da ye a ko jama ɲɛmaaw min f'o ye Lala Kuyate olu bɛ ko ɲɛdɔn ko ye Lala Kuyate sɛba tɛ fɛn ye ka kɛ a den kɔrɔ dɛ a ko ni o k'an ka da yɔrɔ min na o ko a ye da o yɔrɔ la a ko nka kunnafoniya in kɔni i b'a ye k'a fɔ a sɛbɛntiyara ɲuru disalikaw a kalankaramɔgɔw ka lafasali kulu maa dɔ fɛ min y'a yira k'a fɔ ale kɔni ale tulo fora a kɔrɔfɔ la ko nka ale t'a fɛ a da don ko in na nin waati in na bawo kalandenw o tun bɛ ɲɔgɔn dana fɛ ni o ye defu ye ko ni defu banna tuma min na Lala Kuyate k'o ye kunkun n'a ɲɛɲɛ a ma kɛ min ye a ko n'a o salon k'o da maaw tulo kan Lala Kuyate laya jara ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ yafuma b'a la ɲama dɛ soir de Bamako kɔnɔ baasi tɛ ayiwa Samara an bɛ to soir de Bamako kɔnɔ a se k'a kuncɛ teliya waati t'an bɛ dɔn an bɛ taa Jabali n'an sera yen Samara i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bamaci tigilamaw wa kulu min bɛ yen o ye jeune min ye waati in na k'u bɛ dusukasi la ka d'a kan an ye dusukasi ban koyi y'a dɔn min bɛ tali kɛ Sedan Ita n'ale ye jeune min yɛrɛ a ma ɲɛmaa dangan filanan ye ko ale kɔni ka kalifaw minɛna la ka sababu kɛ an ka finitigiw olu ka wuli ka jɔba dɔ ye Jabali a tɔgɔ yɛrɛ fɔ man di yɛrɛ y'a dɔn Setan Setan de tɛ Setan ye wa o de bɛ Samara Sedan ala k'an kisi o ma ale yɛrɛ tɔgɔ ye Setan ye o Sedan ayiwa depuis ale ma sa ale yɛrɛ tɔgɔ bɛ ko dɔ ko fɔ ko Sitani Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na Lala Kuyate nin ko ye nin fiɲɛba ye a tira Jabali a ko nka min f'u ye a fiɲɛba Lala Kuyate ne deli k'a f'u ye a dɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ bamananw ka kuma don a ko ni fiɲɛ min kɔni ma taa ka kolonkala to a ko min bɛ tali kɛ kɔ kɔnɔ o filaburu jala a ko o ta ye nanka ta ye Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o waati na an ka cɛfini tabaw o bɛ wuli ka jɔw la u bɛ lamɔlamɔgɔw la jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ka se ka kisi ani tangani kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma a ko Lala Kuyate o hukumu kɔnɔna na ka tangani nɛgɛlo tile 27 su ye i b'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw Lala Kuyate u taara ɲɛ su ya kuma bɛɛ lajɛlen lakulu olu ka fɔ yɔrɔ dɔ ka campement Lala Kuyate min f'u ye Jabali Lala Kuyate o nɔngɔni fɛ u ye tasuma suura a kan Lala Kuyate tasuma suuruli a kan i b'a ye k'a fɔ a kɔrɔfɔ a ma dogo maa la a ko bɔlɔlɔ sanfɛ a kumaw kun bɛ ŋunukan ka caya a ko k'a jira k'a fɔ Jalawulakulu ka campement dɔ o kun bɛ Jabali a ko o daga firila ni k'o filen jeni k'o da koloci a ko Lala Kuyate nka o nɔngɔni fɛ hali bi sɛgɛsɛgɛliw kun bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ ka se ka dɔn k'a fɔ ko in yɛrɛ a tɛ mɛn cogo di i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate o de sen fɛ i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ k'a fɔ kan in kɔni a kɔni a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna a filenkolo dafirila ni ka da kolon dafiri a ko Lala Kuyate min ye kibaruya duman ye i b'a ye k'a fɔ o ka cɛba dɔ bɛ yen ni o ye Yadi Agare ale ka dangan filanan ye le numéro 2 ayiwa le numéro 2 le numéro 2 a ko Lala ko le bras droit de Yadi Agare ka bras droit ani ale fana min f'u ye ale de ye cɛkunba filanan ye Jalawulakulu kɔnɔ min o ye jeune min ye Lala Kuyate a ko cɛba in tɔgɔ ni o ye Sedan Ita ye Lala Kuyate ni kidalikaden yɛrɛ kun don Lala Kuyate ko ale kɔni fara ni k'a bila ka taa lahara ala k'a fa ayi nin fa tiɲɛ ala k'a kɛ tiɲɛ ya nin fa yɛrɛ ka ba koyi ala y'a nin fa ka ban Lala Kuyate a ko jɔn ye Sedan ye a ko to se ka to an ka kalaya a ko Sedan ni min f'u ye a ko min f'u ye cɛfin tabakɔrɔ don Mali jamana cogoya la a ko min bɛ taa kɛ garde nationale la Lala Kuyate a kun bɛ o kɔnɔ a ko Lala Kuyate a tora o kɔnɔ ka bɛn ni fo ka kɛ sergent chef ye a ko san 2006 waati a ko a bolila ka bɔ an ka cɛfini tabaw kulu la ni ka taa yafuma b'a la o ka Jalawula
la kulu ni kata e solo do ulula la kwete ni ulita yake o kan nouvelle rébellion to ragi dans le nord du Mali akulu la kwete samba fa ani tan wati afarla alkada o maghreb islamique mauka ni ka fara la kwete ni ga ke yak mabala o nyama badoyi la kwete ba ye ka fo akira maye mami ga ka jo bona ko sebe bagabalu ani jatiga wali kelila anga jamana kondana ba ye ka fo madama kanyishi kidali ani anoka duguma la kwete fara jamana chimanje afa fe ako ba ye ka fo la kwete ni kamleni na manya ka fo akuma anga wal masita tula wallahi ka fo adu jamana atafa chama do ako kuma kondana ako mbela chede la kwete kadam ne samba fla ani tan fla wati mani kuma ako ne ube baba yo ke ne ka chenu ke jamana fa jama fe ba ka fo sidan agi ita ako aleto de be uda la kwete samba fla ani tan so wati ba ka fo bo maduma mingo ne kera yaf mabala uwati ako ani fali uro kumanja ba ala bana ka kishi uwati la kwete atuma ne ka barka puko kura ka bolo sanfe ba ka fo cheda wa ka fo ko amasa ni ata yela la kwete si ko ni kema ala ka yela ka fo ko ali ya journaliste do be de ka jamana kono ni ubi tele ke Island jipo ani ko de verlona o kala samba fla antel so wati kidali novembre ko ajoro bade ula ko de la kwete ka fra uli bla jenika ba ka fo sitani to wa akone akabi ko jo bona ko sube jamana injetikali bara la kwete ani cheni o balkola ko samba fla ni mo wati ba ka fo dana dara yet agalika ka ke ka fo ko chedo min jora ka bokulu kono wako wale aleka dangai la kwete ba ka fo mu kondana la kwete do fara aka fundiru ka abara ka fien ni ka ta kuma chama ako jikalo samba fla ani mo wannan la kwete ba ka fo nya fo chugo mena ayira ka fo jira la kulu mu ngoni bi ni teleke jina mu la kwete madama tezo mateni ofonyo barola ba ka fo atowa fana kuma ulu fana la kwete ko ngambi mi fuyi do ngana o shimancha de ka fo cheni ba ha ko shido atorala ako do abru ni wanda fe ako sidan agi ita ako angol masita ba ya fa la kwete megro ke mo ani wule vla ako ojie me la kwete ko toritike ako so solte mi na bi ako shetani ani melega obenyo na bilara aiwa melega o mana minda ka abu no fam sana nto ka sei ni me fu ya ma fasiri de ko sera kwete ma mo dilia ali de ya fasiri ya salo ka bo nyama de so ardo ba ko ko no e bi na bala samara abu sami do ka jamana finti ala ku fanga si jugu ala ku de sedu wala mi yere fuki barka da kasibu sebe ko wala la titemeni o ba to se kana fiye bo doni ala to kan de me ba je kulu yi kasoro ka segana ubebe la sona Samara sa ko bisula kasabe kata technicien fanfɛ nga ko tanga de ma je ku fana anga bu mi so yo chwa na ko la sona awo Samara ni bato anu do anga rubrique société kono no anga jemu kan ta ku flana yi nando no kono atlanda na se fenja mama bi awo wala ko yati wala amita yakma bala mobili batugo woro na manya ka fo seli ne bla barao ani seli temene ulu jora ka boko sebe mauduni ani onalila ba ye ka fo kum ko ngala ko yati an la ka so o ma seli temene ko ko yati o koni baraka to me oburu ni folke ula nga je kanyama da ofe ka so wala se
kana Dramane Traoré amanya madaka sura tinga Chendo ka conseiller hamini gelami ni mirijugu min kumana ala bi don yirana ko hami takabo andala ka sababu ke ala ka dɛmɛ kɔfɛ ana ye an kalifa do masakɛ mun na ni wagati na u ye wulikajɔ minnu kɛ an ye an ka mɔbili bɛ mɔgɔw de ta ka taa n'u ye dugu la an taatɔla ni mɔgɔw ye an kamana gannen kun don ala barika la u y'an dɛmɛ an taara ni mɔgɔw ye seli ɲuman tɛmɛna fana an filɛ niveau min na bibi na mɔgɔw bɛ ka segin fana alhamdulillah hali bi u ye cɛsiri min kɛ ka kɔn o cɛsiri kelen de bɛ sen na baara pour que minnu fana taara selikɛ la u bɛ se ka segin cogo min na an bɛ ala fo ala barikada o caman yɛrɛ segira bi k'u ka sow sɔrɔ an nimisi wasara parce que baara kunkolo ɲɛna k'a fɔ baara ɲɛna n'i y'a ye seli kɛra ka ɲuman kɛra ka tɛmɛ mɔgɔw fana segira ka na donc hakilasigi do mɔgɔw commencera ka baaraw kɛ donc hali bi e yɛrɛ ɲɛ bɛ place falen na donc jɔrɔnako banna ala ka dɛmɛ kɔfɛ an b'an ka faamaw fo u ye cɛsiri minnu kɛ population ye a diyara an ye nka an ma ɲinɛ dɛ an karamɔgɔkɛ bɛ yen bangoni na Sherif Sumani Madani Haidara a ka kumakan kelen a n'a ka dugawu min ye mago ɲɛ nin ko ninnu kɔnɔ na ala de b'a dɔn k'a yɛrɛ fo a n'a ka denbaya ka jamana kɔnɔ den bɛɛ fo u sera ka tugu u ka faamaw ko cogo min na k'u hakililaw ɲini k'a dɔn ka u ka ladilikanw mɛn ka baara kɛ n'a ye anw fana filɛ o nafa de kɔnɔ bi seli taacogo an kun jɔrɔlen don ala y'o latigɛ latigɛ ɲuman na ka sababu don an ka faamaw na wa an filɛ nin fana seli kɔfɛla dɔgɔkun kelen baara bɛ ka kɛ kɛcogo min na an bɛɛ hakilila sigilen don baara kɛra ka ɲɛ fɛn kelen min tun bɛ na an senkɔrɔ ma cɛ o tun ye karibilanko de mais Dieu merci. Samara Sano ni Bama place ɲɛmaa ye Dramane Traoré an b'a fɔ k'a wuli anw yɛrɛ ka dara nin an ka dara ye dɛ yarɔ sɔgɔmadonni dara nin ye dara ye dɛ kosɛbɛ an bɛ dara fɔ k'a wale an b'a fɔ k'a barika min fɔ da min tɛ kɔrɔlen dɔn o tɛ kura dɔn kura kɛ kun tɛ o ye lagoya tɛmɛ min fɔ ye fa o dugujɛ ye kɔngɔ ye naji o ye badabada ye walayi siga t'o la banaman fo banamakɔɲɔ don jamais diya ɲɛ jamais don yarɔ o dan b'o ɲɔgɔn caman kan Samara Sano a bɛ dara fo a y'a fɔ cogo min na ko maaw kun jɔrɔ bɛ a la yɔrɔ kuyate nka baara tɛmɛna o ma kɛ olu yɛrɛ ka cɛsiriw kɔ o la an bɛ Dramane Traoré fo kuyate a n'a ka baarakɛɲɔgɔn Bana place maaw chauffeur bɛ o la rantu bɛ o la convoyeur b'o la client yɛrɛ b'o la o bɛɛ lajɛlen b'o la n'an bɔra Banama Dara la an bɛ taa sugu kɔnɔna na ala ko tɛ sini min kɔrɔ la sini tɛmɛnen kɔfɛ sugu bɛ cogo di Marla Marula ala ɲuman dɛ ayiwa Gawusu Kone kama ale ye maa fɔlɔ ye ani min ye baro kɛ ale ye min fɔ an ka jɛ k'o ɲɛma n'ala sɔnna awɔ bon alhamdulillah an bɛ ala fo k'a barikada an bɔra seli la ani sisan cɛ mouvement dɔɔni bɛ ka kɛ sisan parce que n'i bɔra seli la ka na se sisan ma ko kɔnɔna na dɔɔni de don o waati la o y'a sɔrɔ mɔgɔw ye dépense caman kɛ fo ka taa se sisan ma donc n'an bɔra seli kɔnɔna na o kɔnɔ o diyagoya ye dɔɔni bɛ a tɛ komi n'a fɔ fɔlɔ ani sisan o tɛ kelen quoi wa effectivement ɲinan ta ni san tɔw ta la danfara caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ jamana togoya ani baara togoya tagaw minɛnw sɔrɔ togo ani feere kɛtogo diyagoya ye o ni san tɔw ta caman ta tɛ kelen ye n bɛ se k'a fɔ alhamdulillah yɛrɛ fɛnɛ kunun ni bi fɛnɛ tɛ kelen an bɛ ka bɔ a kɔnɔ dɔɔni komi n'a fɔ jamana yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la ko fɔlɔlama ni bilama tɛ kelen dɔɔni bɛ ka kɛ alhamdulillah bɛɛ k'i cɛsiri jamana in kɔnɔ a mana kɛ togo o togo jamana in y'anw de ta ye a gɛlɛya n'a nɔgɔya an ka ku n'ala sɔnna ma jamana in mɔgɔ hakili tɛ mun na mun bɛ kɛ jamana o bɛ kɛ jamana in na lafiya bɛ na jamana in na hɛrɛ bɛ na jamana in na basigi bɛ na jamana in na bɛɛ bɛ jamana in tɔnɔ don n'ala sɔnna ma don n'a nata la kɛnɛkɛnɛ la n bɛ laselikan min di ne yɛrɛ ɲɔgɔnna sifinnakaw ma diɲɛ na an filɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi jamana tɛ jɔ ni sifinnakaw tɛ sifinnakaw k'u cɛsiri bɛɛ k'i cɛsiri baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ baara kɛ baara de bɛ ɲɛnabɔnɛ bɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma sɔn baara ma i bɛ kɛ jɔn ye
bon mais ala deli ala kan bɛɛ kisi jɔnya ma bɛɛ k'i cɛsiri jamana in kɔnɔ ka baara kɛ ka fɛn sɔrɔ i yɛrɛ ka kunnafoniya yɛrɛ woloya b'o de kɔnɔ. Yala Kuyate Samaira Gawusu Kure kama ko n'i y'a ta lajɛ a ko olu kɔni bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn ko ɲɔgɔn tɛ ko ani san tɔ tɛ kelen ye nka Yala Kuyate o bɛ dogo maa la o bɛ nɔfɛ tugu san yɛrɛ cogoya de la san yɛrɛ lahalaya globalement kɔni globalement awɔ san lahalaya bɛɛ b'a dɔn a ma nɔgɔn ɲinan kɔni a kɛra gɛlɛya o gɛlɛya nka ala de ye gɛlɛya ninnu tigɛ an b'a ala deli ala min ye gɛlɛya ninnu bin an kan a wulili ɲuman ala k'o fana nɔgɔya awɔ n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn sugu kɔnɔna kɔni a ma nɔgɔn ni waati na yɛrɛ tɛra sugu kura la i b'i to yɔrɔ dɔ la ka feere fa kun dɔ la i tɛ maa ye ayi i tɛ maa ye ne kun fɔra nin ma dɛ dɔgɔkun ale kun ye araba ye o tun bɛna seli de kelen ma ni b'a ye k'a fɔ mouvement ka suma o la a kɛra sababu mɔgɔ feerelaw an jɔra olu kɛrɛfɛ ni ka o ɲininka Yala Kuyate nin waati in cogoya la olu fana ye min fɔ cɛkɔrɔba Jakite Yala Kuyate an ka jɛ ka ɲɛma da ale ka dakurun filaw fɛ ka sɔrɔ ka segin ko kura san o san seli mana tɛmɛ seli kɔfɛla gɛlɛya dɔɔni mɛna an ka sugu la ka daminɛ seli tɛmɛnen dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn gɛlɛya dɔɔni mɛna o kun ye mun ye an ka sannikɛlaw bɛɛ bɛna selikɛ la donc yan'u ka segin ka taa o gɛlɛya dɔɔni bɛ kɛ mais alhamdulilayi a dɔgɔkun ye bi ye komi seli tɛmɛnen dɔgɔkun ye bi ye ni ala sɔnna sini logo ni avocat bɛ nali daminɛ awɔ an degelen mun na a ye nin tɛ ko kura ye wala mɔgɔw k'o faamu k'a dɔn kalo o kalo seli o seli ni seli tɛmɛna seli dɔgɔkun kelen kɔni o kirizini bɛ kɛ o kirizi fana ye jumɛn ye an ka sannikɛlaw de bɛ na selikɛ la donc o bɛ tila ka ni seli tɛmɛna dɔrɔn boli ka taa wala o gɛlɛya de ye bon alhamdulilayi dès demain yɛrɛ sini logo bɛ nali daminɛ an bɛ dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana bɛ bolo min kan ala k'an ka jamana in lakana ala k'an ka jamana in bɔ a bɔbagajuguw bolo mɔgɔ minnu bɛ ka dankari an ka jamana na ala k'u dɛsɛ ala k'an ka jamana in lakana ala ka jamana in lakana sinon jamana in sɛgɛnna dɛ Mali sɛgɛnna kojugu nka a bɛ ala bolo silamɛ kɔni ka kɛlɛkɛbere dugawu ye o tuma silamɛ bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ jamana in ye ala k'an ka jamana lakana ala k'an ka jamana bɔ a juguw bolo a ka to ba ka sɔrɔ salim. Yala Kuyate ko jamana sɛgɛnna kosɛbɛ ko ni min fɔ ye o tɛ kuma kura ye wa bɛɛ bɛ mɛn o kan k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ sisan waati ma nɔgɔn Yala Kuyate ko ma nɔgɔn dɔɔni ka sanga ni jamana yɛrɛ cogoya ye Yala Kuyate ka sanga ni anw yɛrɛ ka dugu jɛgo mɔgɔ ni ta maaya kɛ cogoya ni waati ni e b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yɛlɛma donna olu ka baaraw la yɛlɛma donna u ka taabolow la Yala Kuyate hali ni donna gawo kɔnɔ Yala Kuyate b'a ye k'a fɔ yɛlɛma caman donna yɛlɛma caman de donna diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolow la sisan ka sanga ni jamana lahalaya ye Samaira et puis ko min barika da kan jamana bɛ n'a sɔrɔ ko gɛlɛya ye sira kelen dɔrɔn ye o bɛ se ka faamu nka an bɛ waati min na i ko bi jamana gɛlɛya cayara ni sira camanw de fana ye donc sira bɛɛ n'a gɛlɛya don o de b'a to n'i donna du kɔnɔ n'i donna sigidaw la gɛlɛya in i b'a santi adamadenw yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɛcogo la diɲɛ don o don an kɔni bɛ ala de deli ala k'a ta fanga don an ma n'o tɛ a ma nɔgɔn dɛ. Yala Kuyate min ko kunun taara bitigi dɔ la n bɛ taa magoɲɛfɛn dɔ san ko ne kɔni fɛ don nana jɔ ko sɛfan ni buru sɛnɛfɔw ka ji kɔni tɛ ayi sɛnɛfɔw bɛ ji min o kɔni tɛ o tuma na e bɛ jumɛn min ayi ni ɲininka de ayi fana ye ɲininka o tuma e bɛ jumɛn min ne bɛ tɔw bɛ ji min ne b'o de min o tuma na e jumɛn de da mais n ko sɛnɛfɔw bɛ ji min komi e ye sɛnɛfɔ de fana ye ɲininka de la ko sɛnɛfɔw bɛ ji min ko de tɛ e bɛ ji de fɔ o bɛ jumɛn fɔ o tuma sɛnɛfɔya dama maa ye quoi yala e bɛ taa e tɛ nin kɛcogo e tɛ nin kuma cogoya dɔn. n ye ji de fɔ sa a ma dɔ wɛrɛ fɔ n ko sɛnɛfɔw bɛ ji min n ko de tɛ. ayi o kuma na o sɛnɛfɔw ka ji ni jɔ e b'a fɔ ko miɲankaw bɛ ji min wa miɲankaw ka min ji de bɔ sɛnɛfɔw ta la. ayiwa faamuya. miɲankaw ni samɔgɔw. wa tu da fili. i b'a fɔ miɲankaw ni samɔgɔw ni ganaw. dafiw olu bɛ ji min. kosɛbɛ. parce que olu ni ɲɔgɔn tɔ tɛ kelen ye o. nka n'i ko sɛnɛfɔw ye kɛlɛ tigɛ dɛ. ayiwa n y'a mɛn. Yala Kuyate. n ye ta bila n ka bɔrɔ kɔnɔ a dɔ la. cogo dɔ de. n y'a bila n ka bɔrɔ kɔnɔ a dɔ la. cɛ min ye jɔ ko sɛfan ni buru. Yala Kuyate sɛfan feerela a y'i sigi ka cɛ filɛ dewu a ko ko sɛfan sɔngɔ ko a yɛlɛla k'i b'a kalama kɔni. ko sɛfan yɛlɛla. ko sɛfan kelen 35 k'a yira kɔni walahi kunu ne ye n jɔ ka cɛ lagɛ dewu. an bɛ min san 20 mugan ma ko ni dawule banna cɛ ko sɛfan ni buru 20 na sɛfan feerela ko sɛfan kelen 35 ye dɛ.
atete mala chere ko ma ko mena wa ko nyamma ifuma ma asane masawo aiwa Samaira le wa mango shota ka torobe dia nyini ngali to binde de Chefan kili bisa bali duru fana amane rame dala ko teni koyi ala ka nyuma bo na folo ko njigi yu fana yo ni ko yeme ne denga ta chefan buru ni kafe mi ko mi na gera ko fana ka amreti ako ala ka nyanga da amina ya rabbi la ko yeti ali bi amete me yafuma nje mukani wala obato wala ko yeti amedo kenya tikla moka rubik santi nya fu yeto me wala ko yeti kenya unyonte ko mimi fu ni kenya be ka ngaba adola be se fen chamana ebisigo luke ni kenya te dela ko te bara uluma no la ina manya ameka do samia kono ni samia ko fo adola mau bakli bejige bana dola ka chaya ode sumaya yi dela ko te ula angula ka boroke kunu ni wana kulu baliye dela ko te jemukai madnante ni fu afana ka ulika do ka buko so la diga kala sanga ni wati ka di jemukan ko aware la dilika on dikena binakunka kadana kanu bakauma ula wana kulu baliye ni so la ka fo sumaya barawo ani sumaya kunka nene aw angaja ko lage nala sora awo sumaya ye bana kisɛ min bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ samiya fɛ donc samiya sela dɔgɔtɔrɔ bɛɛ bɛ kamana gan ka miiri ale kɛcogo de la sisan sumaya ale ye bana min bɛ sɔrɔ soso musoman fɛ en général samiya kɔnɔ donc pour que ka an kisi o ma fɔlɔ i kan k'i jija ka nɔgɔ de kunbɛn o bana in bɛ tɔrɔ banakisɛ bɛ tɔrɔ nɔgɔ de sababuya la ni san nana ji nɔgɔ minnu bɛ jɔ an bɛ mouvement minnu kɛ o nɔgɔ ninnu bɛ kɛ sababuya ye ka soso musoman tɔrɔ ka caya ale bɛ mɔgɔ kin su fɛ de donc pour que ka i kisi u ma n'an bɛ da su fɛ dɔrɔn an kan ka da sange de kɔrɔ pour que an kisi soso musoman ka kini ma mais n'a y'i kin ou bien samiya fɛ i nana siga k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ ka k'i la i n'a fɔ sumaya taamasiyɛnw i b'a ye denmisɛnnin fari bɛ to ka kalaya farikolo bɛ to ka fɔɔnɔ kɔnɔ bɛ boli n'i y'o taamasiyɛnw ye denmisɛnnin na en général sumaya nɔ don donc i bɛ wuli ka se n'a dɔgɔtɔrɔso la joona u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka o ban yan'a ka taa juguya ka taa se joli dɔgɔya ni kɔnɔnafɛn dɔw fununi sababuya ma quoi sumaya ka jugu denmisɛnninw de ma kosɛbɛ ka teli ka dankari denmisɛnninw de la kosɛbɛ parce que fanga tɛ olu farikolo la ka sumaya banakisɛ kunbɛn mais maakɔrɔba n'a ye minɛ siɲɛ dama dama dɔɔni dɔrɔn i b'a ye a ka suma ka dankari maakɔrɔba la mais a ka teli ka joli dɔgɔya de kɛ denmisɛnninw na minnu ye a complication ye i n'a fɔ ka sama nɛnɛ ninnu funu minnu bɛ taa laban a minnu na dankari la quoi muso kɔnɔmaw fana b'o cogoya la muso kɔnɔmaw fana fanga t'u farikolo la ka sumaya banakisɛ kunbɛn donc a ka teli ka dankari olu fana na surtout kɔnɔmaya bɛ kɛ sababu ye a ka farikolo fanga dɔgɔya kuma kuncɛ kuma la an bɛ se ka min fɔ ka da o kan bon mɔgɔ samiya fɛ dɔrɔn mɔgɔ kana tulon kɛ ji nɔgɔ ni fɛn nɔgɔlenw na samiya fɛ su fɛ u ka to ka da sange kɔrɔ k'aw kisi soso musoman ka kiniw ma. Lala Kuyate Samaira an ka taala kɛ jɛlenya ye ka sange sulew kɔrɔ an ka da denbayaw Lala Kuyate o ye kɛwale min kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ madama samiyɛ aw kɔnɔna na Lala Kuyate n'o kɛra docteur Yona Kulubali a bɔra k'a fɔ cogo min na Lala Kuyate n'o kɛra min fɔ i bɛ kisi ka bɔ sumaya tɔɔrɔ ma o la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an y'a jigiya k'a fɔ maaw fana o ye faamuya sɔrɔ a la wa maaw na o kɛwale kɛ o taala ye jango ne ka se ka kisi kodi n'o tɛ min fɔ ni ma sɛnɛ fara i bolo kan a ko a ma nɔgɔn parce que soso ninnu de don an yɛrɛ ka nɔgɔ dilanni ka tila k'an kin a ko to surtout ko soso muso dɔ bɛ yen t'a dɔn ko a n'o fɛli wa mun fɛ awɔ yɛrɛ de don komi an t'a ɲɛ dɔn a bɛ n'a fɔ o de kinda ale de bɛ sumaya bila mɔgɔ la o bɛ sumaya bila mɔgɔ la kosɛbɛ bon o bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ka caya o yɔrɔ min de ji nɔgɔw ani ɲamanw kosɛbɛ a yɛrɛ ko hali i ka minɛn kolo dabirilen ni o mɛnɛ e bolo donc e b'a ye k'a fɔ a dɔw soso minɛnw nɔfɛ donc a bɛ don a bɛ tiɲɛni kɛ Lala Kuyate b'a ye k'a fɔ o la an ka jɛlenya kɛ an taabolo ye kosɛbɛ nin waati ninnu na an sɔgɔlen to sangew fana na sufɛ n'an b'an da k'a dɔ siri an kunna ka dɔ siri denmisɛnninw kunna surtout denmisɛnninw kosɛbɛ parce que denmisɛnninw o sumaya ka jugu ma kosɛbɛ ka jugu olu ni mɔgɔkɔrɔbaw de ma kosɛbɛ ani muso lasirilenw ko ka fɛɛrɛ kɛ o la kosɛbɛ wa ni ye siyɛn anw tɔw ye dilajaw ye awɔ hali n'a y'anw kin ayiwa
ne farikolo ya ana mo doni me nyawara de ay ma tan so so ne kiyero ne se ne kiyero so la jola so ko nite vitamin dala so ko nite ay wa famna yala ko yati wati barakasi biye alamsai wati do sirade awo ay wa samira kuku ba malo jati don hatla yan sekunda da maira ke ka taka nyeshika no ma bijem kan ko na strate ba famu buya masiku fuli ke kan nyeshuma ka dam netene kana bla bi alamsala ani fen fe jem kan kan yon fe mubutu ka suka anyama da ka jabarani su mandika Sheriff la TV amu fuku barkada afansira kan nu fara nyon ngadoko kun kono na funna la siralikana ni sondi ala ka seka na uda ukuluka o ko ame do ke nyon yala ka doko kun ro wirana yala o wirana amna fereke ka kuna funworo fara nyon ngamundu nafa ka seka na nu ka seka na uda ukuluka awambu fu ka fala ka bikle hereja amina rawo lala kuyati ami foki wali mando ya foto muna ame kanuba chemane musomafu maliko na ani maliko ka lala kuyati kadame tena ka tati bi ala musala lala kuyati kanuba munumbe ni jemkan te pan oka madama lala kuyati fana ka ofiti jana kunate jemkan kadai jemkan kan babado amba foko sebe wallahi ma ka foko be jemkan lage lala kuyati amiti jana kuma kabiti bala mo be fo ni bilaji tene fo wati lala kuyati amita kimasina ese da umu be ka fo madam jara yimshi jara ide ma bilaji ne jemkan te fo oko lala kuyati amita nyuno ka ofi ya talage bina bomba be lala kuyati amafuka wali ma fuka barkada ka dembaya lala kuyati ninga sura ka kanuba kelingen la bella jenefu lala kuyati malikona ani malikoka jemkan te fo munu ko lala kuyati ko fo ko wali ma don oka kanuna lala ka barake nyon bella jenefu lala kuyati nyema ya so ko fo na so bu nyuma ka fo o yi baniye belebele islam to nga fara nyon to mo ko se islam di mali manyema do ka fo ay ko ala ka sija ani kenena da lala kuyati fa se la bagun mama lala ka nyere ke ko mo nyuma ya ko lala ka jamana basigi lala kuyati ulanga barake la mo fo ma do fo yere ye chike ko nyuma na ka dam ne lala kuyati yaf ma bala e dibla barake la ula fo ga se ene ne flama kerengena na nyama munu be bo ka chaya munu te bo bela jene ka don afa be makle ne lala kuyati o bela jene fo lundo o toro ano o jamuna la bi ni ka fejulo kuma mami bolo o deyi adama selya kulubali lala kuyati ane ale kuma barala fo ka wali mando la krefe jabate ba music ale kuma ne ka jemka ne ka asonko ne ka lage ka fo ka wali mando shaka kulubali kuma ka jawo chari fa refe la kuyati jango jema kaso ka ere foki wali mando kirna ka fo e chola o ko ka duwe kirna on te yiringa so do mene invite yiringa so o bi kirna na fo yi ne moge abina siga duku kuna awo ne moke dugutigi modi ni ala yi jouer karo ke tan ko ndo gira ibure fla ko lata ne moke famara sanogo el haji famara sanogo abina siga yiringa so atubira kwa el haji ne moke tu dafini ni ala yi jouer karo ke tan ko ndo gira na akana be dum do ndoma ne moke el haji famara kulubali amina taksi abora sanogo la ko kulubali el haji famara sanogo ana siga so du Kenya ani lafiya sabati bela jirin farkuro la akadi pojimu Media garan barodu nega wa bela jirin ni da wala ni le ni kabantora bela jirin ni sodia nuko jone starire me awa kila chansa me de stari me kadi wa me dumuni tinya de les arai ne kari demisanu ye ko mo kredete ka autoni minina ava ko sigi ka o modia o de ato ne kari demisanu ko sebe ni yara fo jumani kadi ani jumani be menchenya ne do docteur ko secret bala ni ke ni do awo na ambere Mako dumuni Salman Chama ayo tobni ko la sambala nyum sugandi ni ye zara ka dumuni fenini abi sol mali fere yorobe sera ye ni wosolo esa erel ka projet lanu Malima
muso ne de b'a fɛ ka na dumankɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini kura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet n balimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jininaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini kura bouillon poulet a na épicé dun mali kɔnɔ gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini kura bouillon poulet a na épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini kura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bi fɛ ɲare la immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini kura bouillon poulet a na épicé du de bɛɛ lajɛlen wasara